Ningma ima sura jaman zigi meka nyamada kanyeshi jabaranu ma wala sa famuya biseka sura ufe Cherifla TV bamananga kunafuni na mimbi wala like auye mali kunga anijien famwara ukunga ama fo yango ninye akumasele ye abeda mena ni serakulu ka boliye serakulu minga donda kumbeka kawuriya fini kala chugula kerengere nyana centre d'orientation professionnelle Copo Couture ni oye fini kala digeyoro e serakulu binanina mi mbora atoko dara mali ministri mi nyashine do bulula baraku mo ni oye maître Jean-Claude Sidibeye kabeni juma utikalo tile bisaba e makoro utokola sula ademva ya kumbe ministri ere bulo ka fara dine nyamo ni politiki nyamo ni ladala nyamo ka anga maminu ngumi Sadio Sidibe anino homukuni Jabala Rombe noni abewele maison des aînés de Bamako akra sababu ye kama chiama bisimila ni okera kabeni juma timini utikalo kile bisaba ka koni barawye mime talika promotion du centre d'orientation professionnelle de coupe couture ni oye bararoye mime muso kalan kalali barawkan ni ni atako binen nay Ninantan atrodara ministre minga cha benembe demsenu ka barako nyana boluma ni oye Jean-Claude Sidibeye ministre aka nisonda jira bonyamin taraka segre ninga klaka fulike ka nyeshi evolution yere tigima bi anye promotion toda Jean-Claude Sidibela amada Jean-Claude Sidibela ko ministre de Jean-Claude Sidibeye fondera ana muyato anya dala Jean-Claude Sidibeye aye kalanke Europe enala kabo enala kabara ke bangula kabara ke fembela kado ko bebe warsro me katla Jean-Claude nana kana privé de ra mogola nga kere yeke donc bebe ka mogola ni bebe ka Jean-Claude ladige ka fo ne baraka gouvernement bala ni administration ke nten siba administration bala maintenant administration bala de la ka bala wereke mumbe bala di toma Kopek ale kalaroye ni adabolembe ambalako kama warasa ku dege kalali barawula ngine uye bursu mugane di ijuma ekole mugan ane wolonvlama ni oye mali islamé demisonu nga jekulu ye amawu ka fola ku kabini san 2009 u ka buloni nyoma imbe sena menu gardige dona nyina diplôme diula u ka neso do ajira ninga kla ka foli ani tanuye ka nyeshi ko peki nyamama ninga kla ku dado gele adamadamala mi usura kuto kala hukum konnala ko peki yoro de centre de do mumbe mo mu ma de ka kuna ja so kalana o ma ga so kalana ane mun ye kuna ja so kalana no ya ira ka bala do ku ore juma ka joro mi kera ni we juma ka nusoja basrole ni ko konnana depuis ko peke de kanin baran damne ani juma jena na fanchama fe ni ala ka je inshallah juma ma mo ane wulo fla de sen yela ni konnana inshallah ni ala ka je abela jeni kera diplomatique juma nya mo bare makiba mi fudi dama ko sobe de baran damne na daga wuli ka job boyno no ko sobe a jaranya diplôme soro vraiment a jaranya aboyana ma amedo ke vraiment ala ka ke shin kene ambela jelima ya rabbi diplôme ni sorolente a doroyen ko angana sigi anga barake kan nafa sama papier de do ay san sabake akana ke fu yambulo ministre mini aleka baraw benembe demsunu ka bara topotoli konyoma ni we Jean-Claude Sidibeye ya ka nisonda jira ka fuko kenen den faya tali jira e kosobe ninga klaka jirula ka foka ka demete kotre ka nyeshi oma kenen kan ministre kalali ke machine mugandi ani broderi machine duru ninga klaka million duru shaki di memba to bise ku ira demeto go mina kenre barawla anga jamana kono misonja babena katuko demseni musoma keme fla ani shegin de borabi se opepela BBC couple là ou c'est couture là ani ou c'est stylisme fenena amsaka fo wi wasakudi bu kon ya ngani ya kaneke appareil a jarani abonama ora tonnana amese mi ladilikana anyo duma an sefene mi ka machine muganduma ani ka machine à border duru ya million duru ani ka fuye ko ambu deme ko sigi ure ka compte là ko sika baraka comme tailleur ko sika baraka comme styliste o de kabou katu nous sona ka baraka ñoron fe ou ben ba fa baraka kelena angon deme su be am sika minke an pe bola fafa bola ambu deme barala wala sa ni promotion ni ko sika bara sur jona ka sika do mali tissu économique kono kene yin kunchela ni jonjon die ani photo de famille Centre Père Michel Fenekera kene do bisimila yoroye kerengere ne nyana demisenu walamblapma uka donda ubika uriali minge wala safa muya ubibunya yani wala ngulishe ode kunje kene kundu kerengere ne nyana anga demisenu ademba ya kumbe ministry so bolo ministry so minya shine do kene ya komo kasebe ngura nyana boba kumbe akene ka ministry tokola
ka fara ma ɲɛma caman kan i n'a fɔ onapima ɲɛma ko in kɛra ka bɛn ni juma uti kalo tile 30 ye an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ ka Abdulkarim Sako ani Dramani Mali. Ni ye siɲɛ fɔlɔ ye ni baara sifa ka labɛn ka ɲɛsin jamana ka foroba falatɔw ma n'u k'a ma nansarakan na pipi de la nation. Denmisɛnninw minnu masaw tanyana k'u to jamana ka baaraw la ni jamana i wasa bɛɛ lajɛlen don olu la ka kalo kelen baara boloda olu kama ka se ka dɔ fara u ka faamuyali kan ani ɲɛnajɛ ko wɛrɛw walasa k'u lanisɔndiya. O baara kɛra Centre Père Michel fɛ a n'a dɛmɛbagajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenya ma Office national des pupilles en République du Mali. Kalo kelen kɔnɔna na baara caman bolodala u fɛ o dɔ ye ka kalankiw kun. Denmisɛnninw minnu ni gɛlɛya b'u kan faamuyali sira ka kalan nasiraw la ka kalan kɛrɛnkɛrɛnni kɛ olu kun walasa faamuyali bɛ se ka sabati cogo min na. K'o baara bɛɛ lajɛlen kun cɛ ni nisɔndiya ko wɛrɛw ye n'u ye donbolow ye Centre Père Michel o kuru kɔnɔ. Maa caman ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan kabini jamana minisiriso min ɲɛsin bɛ kɛnɛya koɲɛw ma u ka secrétaire général ani dɛmɛbagajɛkulu wɛrɛw kɛrɛnkɛrɛnnenya ma ONG Al Farouk kana denmisɛnninw ka nin baara kuncɛ in k'o ɲɛnajɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka yira k'a fɔ jamana hakili b'u la u masa minnu tana k'u to jamana ka baaraw la ko jamana a ma ɲina u kɔ. Denmisɛnninw y'a yira k'a fɔ a ko kɛra nisɔndiyaba ye ko ni nin sera ka sinsin nin ka d'u ye. Vacances kɔni tiɲɛna a diyara an ye kosɛbɛ parce que an ye fɛn caman faamu an ye fɛn caman kɛ mɛtiriw ni an tanti n'an tɔntɔnw dumuniko la kɔni tiɲɛna u ma foyi diyan na an y'a bɛɛ sɔrɔ an ye dumuni caman kɛ an y'an kɔnɔw fa kalan ani activité ninnu bon an ye camanba de k'a ko la. Minisiriso min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ma u ka secrétaire général y'a yira kɛnɛ na k'a fɔ jamana ɲɛma a ka wuli ka jɔ k'o de kɛra sababu ye ka nin ko sinsin jamana kɔnɔ foroba falatɔw ko foli n'o barikada k'o bɛ segin ka taa jamana ɲɛma ma. Onapima n'o ye Office national des pupilles en République du Mali ye ko Onapima yɛrɛ k'a sigila sen kan a ma mɛn ko nka u ka sigili n'u sancɛ u ye baara caman kɛ dɛmɛ sira kan ka ɲɛsin denmisɛnninw ma. An b'an mago don denmisɛnninw de la falaw tɔw faso ka foroba falaw o ye denmisɛnninw ye minnu somɔgɔw tora kɛlɛ bolo senfɛ walima k'u to baarakɛyɔrɔ la u bilara ka taa ci gɛlɛnna faso y'u bila ka taa ci gɛlɛnna u ni tora la olu denw minnu b'a daminɛ wolodon fo ka se san 18 an b'an mago don olu de la a bɛ fɔ olu ma ko pupille de la nation. Donc a bɛ fɔ minnu ma ko pupille de l'État o ye denmisɛnninw ye falaw ye minnu somɔgɔ tɛ minnu na cogo si la ni dɛmɛbaga t'u la maa si tɛ min bɛ se k'i mago don u la an bɛ se k'o denmisɛnninw de fililen sɔrɔ sirada la walima pouponnière la an b'an mago don o denmisɛnninw de la. Ne bɛ kuma ministre de la santé et des affaires sociales n'o ye Michel Amala Sidibe a tun ka d'a ye a ka kɛnɛ in kan ya wula in na nka a bɛ taamana n'o ye jamana yɛrɛ kungo ye parce que ani jamana kuntigi bɛ ɲɔgɔn fɛ pour que ka taa Mali kunna wolo wele-welekan minnu fɔra wula in na yan a ka ca Ala fɛ a dɔw solution bɛ sɔrɔ u ka voyage ni sen fɛ parce que a ko ka musaka ɲini pour que denmisɛnnin ninnu k'u ɲɛji cɛ jamana ka jɔ u jigi kɔrɔ an bɛ ka kɛ u fa ani u ba ye Ala k'an k'u fa n'u ba ye Ala k'u sababu ye Ala k'u nɔgɔya. Ka fɔ jɔnjɔn sɛbɛn min dira denmisɛnninw ma n'o ye attestation d'encouragement ye dɔw fɛnɛ kɛra denmisɛnninw fɛ walasa ka dɔ fara denmisɛnninw ka nisɔndiya kan. Complexe scolaire moderne Ajara ale fana ye kɛnɛ dɔ bisimila bursi 200 dira kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna ka se ka maaw ka dɔnta fana ka wuriya subahana mansi labaaracogo ani anglɛkanw na o tɛmɛnen kɔfɛ kalanso 28 ɲɔgɔn na kalandenw maa minnu kɛra sɛkasi dondo ye maa saba galiw olu fana nisɔndiyafɛnw dira u ma mufti gouverneur ale de ye hakilina in sigi sen kan a baaraw kɛra ka bɛn ni sibiri uti kalo tile 31 ye a denbaya kun bɛ kalabankura maire ka nɔna bila bolo Kafune Bacili ni Dramani Mali olu kun bɛ Cherifla TV jabarani tɔgɔ la. Nin baarabolo ta ko filanan min filɛ nin ye ni a sigira sen kan jɛkulu fɛ ko Move to Give Mali an ka taa ɲɛ ɲɔgɔn fɛ Mali kɔnɔ u ka baarabolo dalen min bɛ ɲɛsin ɲɔgɔn dan ma kalansow ni ɲɔgɔn cɛ n'u k'a ma ko projet MTR3
nin b'o ta ko filanan kofɔ a baaraw danŋɛnɛmayali bi ɲɛsin ka se ka kalansow ta u kelen kelenw kɔnɔ ekɔliden jolen sabaw minnu ka dɔnniw an'u ka faamuyaw ka bon ka tɛmɛ ekɔliden tɔw ta kan k'olu sugandi ka jɔnjɔn di olu ma ani k'u ladiya min bɛ kɛ sababu ye u ka kalanw bɛ jidi hali bi kɛnɛ in sigikun dɔ fana bɛ baara nundon kofɔ min bɛna tali kɛ ekɔliden 200 ka dɔnniw kankuruyali kan ka ɲɛsin subahana mansi ɲɛdɔn ma ani anglɛkan kalan ni ɲɔgɔnda min bolodalen filɛ a kɛra kalanso 28 de ni ɲɔgɔn cɛ. An pasela ekɔliso caman na ka ekɔlidenw fara ɲɔgɔn kan walasa ka cadeau d'u ma. Donc an bɛ ekɔliden Bamakɔ an sela ka ekɔliso 28 de fara ɲɔgɔn kan. Donc an bɛna premier mun ka mɔni ka ca ni bɛɛ ta ye an bɛ mɔgɔ 60 ta ka bɔ la ka cadeau d'u ma. Donc après an bɛ tila ka mɔgɔ 200 an bɛ tila ka bourse fana d'u ma. Donc ka formation k'u kɔnɔ anglais ani informatique la. O formation donc a bɛ kalo 1 ɲɔgɔn ta. Donc après am tila ka compétition ɲɔgɔn dan na k'u ɲɔgɔn cɛ u ye formation min kɛ donc am tila ka attestation d'u ma mais formation c'est 0 francs wari tɛ bɔ a la. Ne kɔntalen ba de don parce que ne yɛrɛ kun ma da la à la fin ko ne kun nana kɛ première ye parce que à la fin ne kun ɲɛ b'a la 18 de moyenne bɛ ka wele moyenne wɛrɛ bɛ ka wele mun kɔrɔtalen don ne tɛ à la fin ne kun découragera mais quand ne tɔgɔ welela ne kun kɔntalen ba de don ne ye 1790 sɔrɔ. Kalabankura sigida ɲɛmaya ka nisɔndiya jira ka da a sugandili kan Move2 Gouvernement jɛkulu fɛ k'a kɛ u ka kɛnɛ denfa ye. Monsieur le maire ka sɔrɔ k'a ka kanu ani a ka bilasiralikanw kurakuraya ka ɲɛsin jɛkulu in ka baara bolodalen projet MTR3 ma ko fɛn o fɛn bɛ tali kɛ denmisɛnnilakaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalanko ko a ka dɛmɛ tɛ kɔtigɛ. A diyara n ye a bɛnna ma ka na nin kɛnɛ sugu kɔnɔ kɛnɛ min bɛ kalanko denmisɛnninw ka kalanko kofɔ ka denmisɛnninw minnu kɛra fɔlɔw ye u ka kilasiw kɔnɔ ka prix d'olu ma ka tila k'u initier informatique ni anglais la an bɛ diɲɛ mun kɔnɔ bi hali n'i kalanna n'i bɛ se informatique ni anglais la o bɛ dɔ fara i ka ko kan donc ni kɛnɛ in denfaya taara ka di ne ma n y'a minɛ ni bolo 2 ye parce que denmisɛnninw de ye an ka siniɲɛsigiw ye k'a f'u ye u k'u cɛsiri halisa ka tila ka segin k'u fo ko hali ni ɲɔgɔnna caman kɛra pour que ka denmisɛnnin minnu kɛra meilleur u ka yɔrɔ kilasiw la an'u ka sigidaw la pour que denmisɛnnin tɔw fana ka se ka ɲɛb'u fɛ nin ye ko ye an bolo bɛ mun kɔrɔ an ka foli bɛ mun ye wa an bɛ fɛ a ka kɛ kuma bɛɛ ɲɛtaga ye pour que denmisɛnnin tɔw ka se ka ninnu fana ladege. Move2 Gouvernement wali kelen an ka taa ɲɛ ɲɔgɔn fɛ sifinakaw ka fara ɲɔgɔn kan tɔn de don minnu ka cɛsiri baaraw bɛ ɲɛsin denmisɛnw kalanni ani u ka dɔnni kankuruyaliw ma sira caman fɛ i n'a fɔ komi ɲɔgɔn danbaw bolodali u ni ɲɔgɔn cɛ kalanbulonw sigili sen kan ani lajɛlifɛnw tali ka di u ma. Alliance Beko Isa Gindo tondo tomi nga wulikajɔ cayalen don ni zen u n'an bɛ u ɲɛsi fɛn min ma ka bɛn ni sibiri uti kalo tile 31 ye Central Democratique des Travailleurs du Mali kɔnɔ o ye ka se ka mobili bolilaw ni u ka degedenw u ka dɔnta ka wuriya kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maninfin ni kisi cogo la dɛmɛ kunfɔlɔ minnu kan ka don maa na ni sirabaka kasara kɛra nafɛn ye o kɛnɛ dɔ sigira sengan Beko Isa Gindo tɔfɛ a denbaya kun bɛ Isa Gindo yɛrɛ bolo ka jatunba ni Seydou Ɲarɛ olu kun bɛ Cherifla TV jabaranin sɔgɔla. Walasa ka kunnafoli caya siraba kasara kunkan tɔn mun bɛ wele ko Beko Isa Gindo a ye dɔnta kawiriya kɛnɛ sigi sen kan walasa ka mɔgɔw ladɔnniya dɛmɛ donni na ka ɲɛsin mɔgɔ ɲɔgɔn ma siraba kasara senfɛ a kɛnɛ ɲɛsinen kun don chauffeurw ni paranti chauffeurw ma dɔnta kawiriya kɛnɛ in a kun bɛ ka boli sira 4 de kan o fɔlɔ ni siraba kasara kɛra ko digi kɛra kolo la ani kolotugudaw filanan maa min kirina nka a bɛ ninakili sabanan fiɲɛ tigɛra maa min na fɛɛrɛ minnu se ka kɛ sababu ye k'a kɛ ka ninakili sɔrɔ naanina o ye joli dantɛmɛ bɛ ka bɔ maa min na o b'a fɔ ko la prise en charge pré-hospitalière c'est-à-dire que ni accident kɛra olu minnu ye mɔgɔ fɔlɔw ye n'a bɛ k'u ɲɛna a bɛ se ka kɛ olu yɛrɛ ye accident provoquera olu yɛrɛ accident c'est-à-dire que olu yɛrɛ accident kɛra olu yɛrɛ bolo donc ni accident kɛra u bolo yan'u ka boli yan'u ka a kɛ cogoya wɛrɛ la an b'u dege ni sen karila u kan ka mun kɛ an kan ka sira mun ye ni mɔgɔ kirina u kan ka mun kɛ
u kan ka sira mun ɲɛ ni mɔgɔ ninakili fana jɔra sɔn jɔra u kan ka mun kɛ ani sirabakan kasara yɛrɛ mun b'a bali u bɛ an bɛ u dege fana les normes ye jumɛn ye siraba ye sariya de bɛ siraba la k'u kana boli ka tɛmɛ vitesse hakɛ dɔw kan. Chauffeur ka lapasatɔ min bɛ yen o secrétaire général y'a ka nisɔndiya jira hakilina in na ka laban ka wele da ka ɲɛsin chauffeurw ma ani parantiw faamuya minnu sɔrɔla baaraw la u k'a kɛ ka nafa lase u mɔgɔɲɔgɔnw ma. An ye nin formation ye laɲini kɛ a bɛ wagati jan bɔ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye parce que n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ bi accident mana kɛ mɔgɔ si tɛ se ka maga banabaatɔ dalen na bɛɛ b'i kanto ne tɛ se ka maga la ne tɛ se ka maga la parce que tacogo de bɛ banabaatɔ la wulicogo de b'a la ne ma so la e bɛ kɛ sababu ye accident in yɛrɛ a bɛ kɛ degun ye banabaatɔ ma fo ka taa kɛ dɔw yɛrɛ ne bɛ se ka to kasara in na minnu ye formation in participer ne bɛ fɛn min gɛlɛya u ma kosɛbɛ minnu ma yan sɔrɔ parce que anw ka mɔgɔw bɛɛ tɛ se ka mobili jɔ ka na minnu nana tɔn ɲɛmɔgɔw de don jama ɲɛmɔgɔw de don n'u seginna ka t'u ka plasiw la ani u sigiyɔrɔw la an b'a ɲini u fɛ kuma in kana kɛ kuma binnen kulo geren kulo kɔnɔ min kalannaw k'u yan u ka t'o kalan u kɔmɔgɔw kun pour que jama bɛ cɛri. Isa Gindo yɛrɛ a n'a tɔgɔlatɔn nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye u ka nin ɲɔgɔn hakilina ta wa u y'a yira k'a fɔ don nataw la u bɛna walankata ka ɲɛsin Bamakɔ sigida bɛɛ ma kelen kelen. Ne ye formation nin fana ne y'a parrainé kun kelen dɔrɔn de kama parce que nin y'a siɲɛ filanan de ka kɛ an y'a kɛ commune 4 la ne tun bɛ yen ne y'a dɔn min don ni formation ni a bɛ mɔgɔ minnu concerné yɛrɛ yɛrɛ est-ce que chauffeur ni apprenti ni katakatani bolilaw ni ben bolilaw olu tɛ a ko ko jate e y'a sɔrɔ olu yɛrɛ de don an k'u former fɔlɔ n'a y'u former au moins olu de bɛ ni accident kɛra mɔgɔ fɔlɔ min bɛ accident ye mɔgɔ fɔlɔ min bɛ accident kɛ u ye olu de ye yanni jeunes minnu former yanni u ka se accident yɛrɛ yɔrɔ la protection sociale yanni u ka se o yɔrɔ la chauffeur ni taxi ni ani passager minnu b'a kɔnɔ olu yɛrɛ de ye mɔgɔ fɔlɔ ye ka fɛn nin ye o donc n'olu formera olu de bɛ se ka min banana min sen karila min kan karila ou min kan mugura olu de bɛ se ka olu labɛn yanni protection civile mɔgɔw ka se. An ka jamana tɔgɔla nɔbila minnu bɛ yen olu ye waleɲuman dɔn kɛ bɛɛ ko Isa Gindo tɔn in ye ka laban k'a ɲini maa ŋaniya ɲumanw fana fɛ u k'u senda nin tɔn in sendannɔ la. Bon sɔgɔmada in na an nana ni formation ye n wele ko n ka na ko formation dɔ bɛ yan a min kɛra syndicat de transport n'o ɲɛmɔgɔ ye Mara Fature. Bon vraiment n ye fɛn min ye bi a ye ne yɛrɛ content ye et puis ne yɛrɛ ye dɔ kala la parce que formateur minnu kun bɛ yen a ye formation fanba kɛ usage premier secours premier soin en cas d'accident ni accident kɛra soin fɔlɔ minnu kan ka kɛ sotra paranti minnu bɛ yen ani chauffeur minnu bɛ yen en tout cas ne kɔni bolo a kɛra fɛn ɲumanba ye et min ka di ne ye ni syndicat bɛ se ka nin kɛ au moins chaque fois n'u ye occasion sɔrɔ au moins 6 kalo wɔɔrɔ kɔnɔ u k'a kɛ siɲɛ 2 3 ɲɔgɔn o bɛ kɛ fɛnba ye min b'u yɛrɛ dɛmɛ a b'u ka parantiw dɛmɛ a b'u ka chauffeurw dɛmɛ. Jakulu min bɛ wele ko sirako kati ni u kun kɛ ka wuli ka jɔ kɛ kɔsada in na min bɛ se ka to sira bɛ se ka dilan ka i sira ni Bamakɔ cɛ faamuyaw sɔrɔlen u ni jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ ni sira dilali ko kuma fɔra u labanna ka se Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamadinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Cherifla Madana Haidara mɔ ka taa u ka kunnafoniw lase a mɔ min bɛ se ka to hali bi sira ninnu bɛ se ka dilan cogo min an b'a lɔdɔniya k'a fɔ tɔn in walikile jɛkulu in a ɲɛma caman tun bɛ kɛnɛ kan a kɛra ka bɛn ni juma uti kalo tile 30 ye Bangɔni Jɛngɛnɛbugu la Cherifla duba kɔnɔ sigida gale la Fatumata Kanɛ Abulaye Sogodogo Lasini Sidibe olu tun bɛ Cherifla TV jabarani tɔgɔ la. Sirako minnu ye barricade kɛ sira la ka ci fo Diboli donc laɲini kɛra u ni famaw bɛn'a kan u y'a ŋaniya ko kana seereya kɛ karamɔgɔ ye an y'a ɲini ustaz fɛ Cherifla Madana Haidara a y'an reçoit bi vraiment a ye kumakan fɔ minnu ye an hakili sigi donc famaw y'a jira k'u bɛna baara daminɛ dans 3 semaines u ye layidu caman fɔ donc vraiment an kɔni an y'an bila o hukumu la ka kɛ seereya ye. Bon an nakun tɛ baasi ye comme aw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ le 23 août siraw tun tigɛlen don
sira tigɛ sababu de an se an bi sabula sira tigɛra jumadon ka tigɛlen to sibi ka tigɛlen to dimanche ka tigɛlen to ntɛnɛn siraw sera ka labila tarata su de donc a labilara ni kan mun ye an nana ka na o kan de fɔ serifukɛ n'o ye au conseil islamique n'ale y'o président ye ale ye mali silamɛ bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye bi donc an kɔni nana k'ale kɛ an seere de ye baara min kɛra n'ani gouvernement sigira ka kuma bɛnkan mun sɔrɔla an ye bɛnkan bɛɛ fɔ a ɲɛna mɔgɔ o mɔgɔ n'a sen donna baara in na an y'a bɛɛ tɔgɔ fɔ a ɲɛna k'a bɛɛ jamu fɔ a ɲɛna u ka baara dɔw fɔ a ɲɛna donc a ka baara fana a ka jɛ k'a seere y'an bolo baara waati mun dira baara ka k'o waati la ni bɛ se ka n da don olu la entre autres an ye an ka laɲini tun ye ani président ba de ka ɲɔgɔn ye son excellence Ibrahim Boubacar Keita an b'a fo yan donc au presse le premier ministre docteur Boubou Cissé an ka laɲini tun ye an n'olu de ka sigi ka kuma in kɛ an ka laɲiniw kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ u y'a lamɛn an bɛ se ka min fɔ ni jamana kɔnɔdenw y'i lamɛn n'u y'i wele i k'u laminɛ donc IBK son excellence a y'an laminɛ sabula a ka premier ministre docteur Boubou Cissé a y'an wele tɛnɛndon k'an ka na k'an n'a ka kuma an taara tɛnɛndon an n'a ye sigi ka kuma kɛ an ye sigi ka kumaw daminɛ tɛnɛndon an y'a ye k'a fɔ an kɔni ka laɲini bɛɛ ma se ka sabati mais dɔ kɛra a la o bɔlen kɔfɛ ministre des transports Ibrahima Ly o fana y'an wele donc an ka doléance tun ye doléance 4 o doléance 4 na ale sera ka 2 ta n'o ye Kayi terrain ko ani aéroport Dagdag donc ale kɔni ye fɛn fɔ an ye o la fɛn min an bɛ se ka fɛn min faamuya donc a ye jigisigi kumaw fɔ an ɲɛna vraiment o kama an b'a fo nin kɛnɛ in kan SE directeur général Musa Jawara an b'a fana fo yan a fana y'an wele ka taa fɔ SE direction na an n'a sigira an n'a kumana donc Ali Zainab Diop yɛrɛ ministre de tutelle hakili la olu bɛɛ ka département mɔgɔw intéressé la directeur national de la route an taara ale fana fɛ yen ale ko an ma ko ala nara kɔni ko o fana baara banna sabula o fana musakaw bɛɛ bɛ yen ko baara fana bɛ daminɛ le 1er octobre ni ala sɔnna diɲɛlatigɛ sababu fɔ arajinɛ an b'an profiter ka Bayisa Guita an b'a fo ka maître Ndiaye an b'a fana fo Cherifla fana accueilli a ye min fɔ an ɲɛna ko an nana k'a kɛ seere ye ko ale ye seereya minɛ ko jamana in kɔnɔ ale ye cɛmancɛlamaa de ye ale t'a fɔ ko nin jo b'a la nin jo t'a la mais min ni jalaki ka kan a b'o jalaki min ni jo ka kan a bɛ jo d'o ma donc vraiment a ye an fana accueilli k'an ka hakilina nourri k'a fɔ an ye denmisɛnnin hakilina min ta nin ye k'a ye k'a fɔ an yɛrɛ fana tun ye baara sigi cogoya dɔ la ka diɲɛ fɛn dɔ kɔ ka mɔgɔ dɔw bila olu ka tɛmɛ ko vraiment ko fana balila ale la donc an b'a fɔ o yɔrɔ in na ala ka jamana in jɔ. Agence de voyage Cherifla hejide to minnu gumɛ kɔ convoi fila u bisimilala Mali jamana kɔnɔ wa Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au conseil islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Cherif Ousmane Madana Haidara ye u bisimila Bangoni Janginɛbugu la Cherifla duba kɔnɔ ka bɛn ni juma uti kalo tile 30 ye sigida Gale la Fatumata Yaya Kane Abdoulaye Sogodogo Lasine Sidibe olu kun bɛ Cherifla TV jabarani tɔgɔ la. Cherifla voyage ijide kulu kun filanan ka se sabanan ma u bisimilala ni bonya ni karamaw ye an fana karamɔgɔ fɛ Seyidi Cherif Ousmane Madane Haidara ka bɛn ni juma sufayanfanw ye Cherifla misiriba kɔnɔ Bangoni Janginɛbugu la kalo kelen kɔfɛ Saudiya jamana kɔnɔ alisilamɛya jɔsen duruna baaraw okumu kɔnɔna na a kɛra nisɔndiya ye u camanw de bolo. Sikasokaw tɔgɔra an kɔni ɲuman bɔra Sikaso an ɲuman sigira ka se Bamakɔ yan basi foyi ma maa si sɔrɔ a bɛɛ kɔni fɔra an ɲɛnɛ a dumuni ko a taama ko mais yɔrɔ fɔra fana ko bɛ sɔrɔ Manga ani Madinɛ kɔnɔna na baarakɛlaw o y'a yɔrɔ bɛɛ jira an na o ma foyi si dogo an na an yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔ min na bi an yɛrɛ bɛ se ka taa ni mɔgɔ ye Manga foli wɛrɛ kɔni t'anw bolo an bɛ foli kɔni kɛ Cherifla mɔgɔw ye hali bi ala ka Cherifu mɛn an kɔrɔ mais fɛn min fana don fɛn min bɛ bolo i t'a valeur lɔ an ka taama nin kɔnɔna na maa dama min ye ne ko i bɛ bɔ Cherifla la ka ban o b'a fɔ aw tilara groupe ni si ma kɛ yen ko i bɛ maa min ye n'o m'a fɔ ko e bɛ Cherifla la ko e bolo ko aw tilara ka ban. ko n bɛ sirifikɛ fo a ye n hiji ka n den hiji n ma dan sɔrɔ a la n taara ɲɛ da Kaaba kan ala k'a sara ni hɛrɛ ye a bɔra nafolo min kan ala ka barikɛ don a la n bɛ dugawu k'a ye. an dun taara mankan t'a la an taala hɛrɛ lɔ an sɛgɛnna hɛrɛ lɔ ala ni Serifu ka bonya barika bɛɛ an taara kana an ma kɔkɔ ye an ma min nɔgɔ ye an ma degun ye ala ni Serifu ka bonya barika kosɔn. an taara hɛrɛ la an sɛgɛnna hɛrɛ la an kɔni ma foyi y'a la fo bonya ani kelenya Serifla bɛ a fɔ cogo min na a bi ten n'an taara degun foyi t'an ka baara kɛ an bɛ taa a bɛ kan ka fɔ cogo min na a bɛ kɛ ten dɔ an taara bɛɛ kɛ hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ n'a ka baarakɛlaw ye u y'a fɔ cogo min na kɔngɔ m'an minɛ minɔgɔ m'an minɛ kabini an taara an ma dɛrɛmɛ kelen don ji la an ma dɛrɛmɛ kelen don dumuni na
an taara hɛrɛ la segira hɛrɛ an bɛ dugawu de kɛ ala ka karamɔgɔ dɛmɛ. Cherifla voyage ɲɛma dankan ni o ye a directeur général adjoint ye ale ka kɔrɔfɔw y'a yira k'a fɔ ko ɲina ijiden Cherifla voyage tɔgɔla ko tun bɛ t'i jɔ maa 500 ani kɔ bɔɲɔgɔnko la wa ko u bɛɛ ɲuman seginna ka na faso Maliba kɔnɔ o senfɛ ɲɛma dankan y'a ka bonyamasegin foliw kurakuraya ka ɲɛsin Seydi Cherif Ousmane Madane Aidara ma ka sanga ni a ka yɛrɛdi baaraw ye cogo min na hiji bɛ se ka nɔgɔya alisilamɛw bolo. Alhamdulillah an t'a to san karamɔgɔ le bɛ taa idenw kalifa Ala ma mais madigere ɲina an ma se ka karamɔgɔ yɛrɛ sɔrɔ degun kama mais an karamɔgɔ n'o ye Cherif Ahmad Tidiane ale taara ka taa tamadenw kalifa Ala ma Ala y'a kɛ bon premier vol nana an y'o ka kunbɛli kɛ bon an kun bɛ kunbɛli min na bi o kun ye deuxième vol ani troisième vol ye bon san n'an taara an bɛ Madinɛ tile 8 kɛ an b'a bɛɛ lajɛlen kɛ komi an bɛ magan fana kɛ bon yɔrɔ mun bɛ n'o kan ka kɛ ziyara yɔrɔ ye an b'a bɛɛ lajɛlen kɛ n'an nana fana karamɔgɔ bɛ hidenw fana ɲininka bon aw taalen bon mun kɛra aw la mun y'aw sɔrɔ a y'o gɛlɛya duman ye a ka ca la dɔw bɛ se k'o ta fɔ kɛnɛ kan nka dɔw fana bɛ yen olu tɛ se k'o ta fɔ karamɔgɔ b'a fɔ baasi t'a la n'aw taara a y'a kɛ lɛtiri ye k'a ci an ma o bɛɛ kɔrɔ le agence bɛ se ka ja cogo di donc an kun b'o de sigira wulada in na a bɛɛ taara hɛrɛ la a bɛɛ nana hɛrɛ la an bɛ dugawu kɛ Cherifkɛ yɛrɛ ye yarabi Ala k'a ma ɲɛfɛ k'a ɲini setigi Ala fɛ yarabi Ala ka se d'an ma san an ka se ka hidenw ta ka taa magan ka baara kɛ fana n'u ye hɛrɛ la an b'o ɲini Ala fɛ. Ni laadala ɲɔgɔn kunbɛn in an fa n'an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madane Aidara ani Cherifla voyage ijidenw ni ɲɔgɔn cɛ kɛnɛ don min ni a nafa ka bon kosɛbɛ barisab ka daa kan kuma galamani bɛ tɛngu ijidenw yɛrɛw la min ni o bɛ kɛ sababu ye u k'u da don fɛn camanw la ka ɲɛfɔli kɛ o kan Seydi Cherif Ousmane Madane Aidara ye kalo kelen sigi kɔnɔna na Makan ni olu kumaw faralen ɲɔgɔn kan o de bɛ kɛ fɛɛrɛw fana ye ka baaraw sankɔrɔta ko labɛnbagaw bolo wa kɛnɛ dɔ fana min ni an fa n'an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madane Aidara ye kɛnɛ in kanu kosɛbɛ ale min ni agence yɛrɛ hakilina ɲuman bɔra a la walasa iji ka se ka kɛ lafiyaw kɔnɔna na ni o ye Seydi Cherif Ousmane Madane Aidara ka aminako belebele ye kabi donjan tɛmɛnenw na wa o kɛnɛ kelen in kɔnɔna na fana a ma sɛngɛ jango ka ɲina maa o maa minnu ni olu ye wulikajɔw kɛ cogo min na ɲina iji baaraw ka se ka sira sɔrɔ a ye bonyamasegin foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ ko Ala ka san caman ijiw yira an na Ala ka hijiw minɛ Ala ka yafa ma Ala k'an sago d'a ma Ala k'an bɛɛ laban ɲɛ Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Asma CFP fanga ɲini dɔ ɲɛmaaba ni o ye Sumeilu Gube Mayiga ye ministre ɲɛma kɔrɔ a ye taama kɛ ka ɲɛsin jalakɔrɔji sigida ma ka taa bɔ tɔndenw ye a senfɛ u sera ka fɛn caman fɔ ɲɔgɔn ye ko in kɛra ka bɛn ni juma uti kalo tile 30 ye an ka maminu kun bɛ a kɛnɛ kan Cherifla TV tɔgɔ la Amadou Diallo ani Samba Traoré u ka sɔrɔ ye filɛ. Jalakɔrɔji cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba u bɛɛ lajɛlen bɔra ka caya ka fanga ɲini jɛkulu Asma CFP a ɲɛmaba n'o ye jamana minisiri ɲɛmakɔrɔ Sumeilu Bube Mayiga ye k'a kunbɛn ni ka sɔrɔ k'a bisimila Jalakɔrɔji commune kɔnɔna na a ka nin taama ka t'i ɲɛ da Jalakɔrɔji kaw fɛ yen nɔ a bi don Jalakɔrɔji siraba o baara minnu bɛ senna o lagɛli hokumu kɔnɔna na sira min n'a bi bɔ Jalakɔrɔji ka taa se Kokodi plateau Kɛnɛyaji ani Kamati bugu o sigidaw la ni degunba tun don ni sigidala mɔgɔ ninnu bolo ka sabu kɛ sira in a sɛbɛkɔrɔ tiɲɛnen don an bɛ kɛnɛ min kan bi kɛnɛ nin ye nisɔndiya kɛnɛba de ye parce que an bɛ Jalakɔrɔji de kɔnɔna na an bɛ secteur min kɔnɔna na bi Kɛnɛyaji ani Kamatebugu plateau ani Surakabuguni donc sira tɛ yan donc Sumeilu Bube Mayiga n'o ye Asma président ba ye a nana bi pour que ka se ka sira nin kurubɔ kari parce que a ye dɛmɛba de kɛ sira nin bɛ se ka kɛ cogo min na ni adamadenw bɛ se ka taa hɛrɛ la ka se hɛrɛ la cogo min na parce que sirako gɛlɛya b'a kan donc o de ye anw ka fɔ bi wulada nin na donc vraiment an bɛɛ nisɔndiyalen don toujours ka a laɲini comme a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na a bɛ se ka dɛmɛ kɛ baara in na cogo min na population ninnu bɛ se ka lafiya an bɛ se ka taa hɛrɛ kɔnɔ ka segin hɛrɛ kɔnɔ parce que e yɛrɛ ɲɛ b'a la sigida nin a ma nɔgɔ donc mɔgɔ kɔni ye kuma caman fɔ n'o ye sigida gɛlɛyaw ye a ko k'a y'a mɛn komi yɛrɛ b'a kalan mɔgɔ min don ale tɛ kuma caman fɛ mais ni Ala sɔnna a ma a y'a fɔ cogo min na a bɛna dɛmɛ don population ma nin baara kɔnɔna na u ka nin lajɛrɛba senfɛ Jalakɔrɔji musow a denmisɛnninw a n'a mɔgɔkɔrɔbaw u bɛɛ lajɛlen bɔra k'u ka haminakow degun ni gɛlɛya minnu b'u kan k'a yira Sumeilu Bube Mayiga la n'o dɔ bɛ tali kɛ sirako jiko ani kuranko la u kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka laseliw senfɛ u y'a jira k'a fɔ ko
degun min bɛ olu kan bi ni a bɛ kɛ sabu ye quoi u ka bunahadamadenya yɛrɛ latigɛliko ɲuman gɛlɛya u bolo ko dɔ ye ninnu ye a k'i hakili t'o la. Sumelu Bube Mayiga kɛlen ka kɔrɔfɔta a ye a ka waleɲumandɔn foli ni ka tila k'a yira u la ko ni Ala sɔnna ma a n'a seko n'a damayira kɛ nin gwɛlɛya ninnu fura sɔrɔli la. Problème bɛ anw da la tiɲɛna o ye sirako ani jiko ani kuranko o de problème bɛ anw da la tiɲɛna an bɔra ka ni erreur min kɛ bi ni ministre nana an fɛ an ka ka laɲini ye min ye ministre ka se ka an ka sirako dilan k'a di an ma n'i y'a mɛn ko quartier bɛ ɲɛ o b'a sɔrɔ sira ɲuman de b'i bolo bon ni sira ɲuman t'i bolo tiɲɛna sigida tɛ se ka taa ɲɛ donc an mago bɛ sira ani ji ani kuran. U ka ciden dɔ sera ma k'a fɔ ko sirako gɛlɛya b'u kan bon gɛlɛya wɛrɛ bɛ yen mais sirako gɛlɛya b'u kan olu yɛrɛ ye ɲɔgɔn dalajɛ k'a lajɛ u bɛ se ka min kɛ donc u bɛ dɛmɛ ɲini donc o sira la ne fana n y'u dɛmɛ u sera ka sira yɔrɔ dɔ dan ko n ka n'o lajɛ n'an n'a lajɛ n y'a ye u bɛ gɛlɛyaba kɔnɔ sirako gɛlɛya bɛ yen école ko bɛ yen kɛnɛya ko bɛ yen ji ko bɛ yen or yelen ko bɛ yen or n'o duuru ma dafa adamadenya yɛrɛ o dafalen tɛ quoi n y'a f'u ye ko ni bɛ se ka min kɛ k'u dɛmɛ n b'a kɛ ne yɛrɛ bɛ se ka min kɛ k'u dɛmɛ n b'a kɛ mais n b'o ka ci fana lase a kan ka se yɔrɔ min na pour que gouvernement k'a lajɛ n'a bɛ se ka fɛn min k'u ye n'u farala ɲɔgɔn kan je crois que u ka ko bɛ se ka nɔgɔya mais il faut qu'an bɛɛ k'a dɔn ko tant que an bɛ baara min na n'an ma a lasurunya mɔgɔw la k'a lajɛ u ka ko bɛ cogo min an tɛ se ka solution sɔrɔ la donc hali bi n y'a f'u ye an bɛ to contact la n'an bɛ se k'o dɛmɛ sira o sira fɛ n b'u dɛmɛ fɛ. Sumelu Bube Mayiga ka nin taama ka taa jalakɔrɔjikaw fɛ yen nɔ a kun cɛra ni bonya karama ani nisɔndiya kɔnɔna na bawo Sumelu Bube Mayiga ni jalakɔrɔji maakɔrɔw u bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara nin taama in na. Diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni nasiraw ka Tunisikaw ka jamanakuntigi sigi kalata ye septembre kalo tile 15 ye minisiri ɲɛma Yosefa Shaheda kɛmɛ k'i kanbɔ a y'a yira k'a fɔ ale ka baara fanba o kan ka dumɛ fɛn min kan n'a kɛra jamana ɲɛma ye o ye ka sɔrɔ kɔrɔta Tunisi jamana kɔnɔ a ko bawo ko sɔrɔ ko bilama ko a kɛn bɛ degunba ye Tunisi ka denw ma a ko tiɲɛ don paranyaba kɛra sira caman kan i n'a fɔ maaw ka se ka u hakilina labaara hali ni u hakilina ni fanga hakilina tɛ taa ɲɔgɔn fɛ liberté d'expression ko bɛɛ Tunisi kɔnɔ u tɛmɛnen kɔfɛ ka bato fɛnɛ kɛ i mana kɛ diinɛ min na ko o fɛnɛ sabati bɛ Tunisi jamana kɔnɔ kunnafonidilaw bɛ kunnafoni di cogo min ka d'u ye Tunisi jamana kɔnɔ ni u ma don jamana gasila wali kelen ka kɛ sababu ye ka jamana ti ko nka ko nata bɛɛ min ye sɔrɔ ko ta fa ye a ka kan baɲumankɛlakaw minnu bɛ nafolo labaara diɲɛ ɲɛfɛ k'u kunda Tunisi jamana ka se k'u ka nafolo labaara a kɔnɔ wa ko nafa sɔrɔ sira fɛnɛ daɲa tɛ Tunisi jamana kɔnɔ degun minnu bɛ i n'a fɔ lakanabaliya degun bamanjiya nasiraw a ko olu caman bɛ ka bɔ u la bi wa o yɛrɛ de kɛmɛ sababu ye ka baɲumankɛlakaw yɛrɛ siran k'u kunda Tunisi jamana kan a ko kuma na Tunisi jamana yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔ sɛnɛko nasira fɛnɛ kan ayiwa ni maa min ye wasa don dugukolo la k'i ye nafolotigi ye baɲumankɛlaka a ka ca la i bɛ nɔba bɔ min bɛ se ka kɛ nafa ye fan filaw ma Tunisi jamana ani baɲumankɛlakaw. Diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛma Antonio Guterres b'i kunda Congo Kinshasa jamana kan tile 3 kɔnɔ a b'i kunda yɔrɔw minnu kan o ye Beni ani Magina olu ye yɔrɔw ye Ebolabana poyira yɔrɔw minnu na a ka taama in senfɛ a bɛ t'i ɲɛda kow cogoya kan Ebolabana kɛlɛli kadara kɔnɔ kɛnɛya tigilama minnu bɛ yen ni olu bɛ a ko cɛrɔ ka se ka taa jira u la k'a fɔ a ka dɛmɛ bɛ u ye u n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ Ebola kɛlɛ la. O tɛmɛnen kɔfɛ min ye Goma fɛnɛ ye ni o ye Nord Kivu faba ye a bɛ se yen fana k'a sababu kɛ hadamadenya dɛmɛ o ko bɛ yengaw la a kɛn bɛ degun bɛɛ lajɛlen ye lakanabaliya fɛnɛ bɛ a yɔrɔ la ye Diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jakulu MONUSCO dun n'a kun ye Congo Kinshasa jamana kɔnɔ ma a nana masumanenw lakanani ko ye jatew ye a jira k'a fɔ kulu maramafɛntigi 130 ɲɔgɔnna de bɛ munumunu nzalo la Goma a n'a lamini na wasambla kɔnɔ u ye maa 1900 de bɔnɛ a nina bebe na o kulu maramafɛntigi ninnu ka maramafɛn bɛ se ka ndaraki u la cogo min ni k'u don muruba kala la o fɛrɛ de bɛ ka tigɛ
n'a ma ɲa k'a fɔ diɲɛselikɛnani tɔnba Nations Unies bɛ k'a ɲɛɲini k'i bɔcogo ɲini Congo Kinshasa jamana kɔnɔ ni o ye basigili jɛkulu MONUSCO ye. Sudan faba la Khartoum jamana ɲamakɔrɔ Omar El Bashir bisimila ko filanan kɛra kiiribulon kɔnɔ min sen fɛ a jirala k'a fɔ a nɔ bɛ ko la o kumana a tɛ se ka to ten fo a ka kiiriw ka sigi sen ka den ka sababu kɛ a ka fanga binnen surasiw fɛ ka sababu kɛ buru sɔngɔ gwɛlɛyara ni jamanadenw wulila ka coci a nɔfɛ bɔ taara kɛ wari camanba de ka a ka so dɔ kɔnɔ faba la Khartoum euro wari miliyɔn 6 ani miliyɔn 900 ani dollar wari miliyɔn 300 dollar wari 351 ni kunkanfɛ wari ninnu jayara maaw ɲɛkɔrɔ kojugu nka yɛrɛ y'a yira k'a fɔ miliyɔn 25 bɛ dollar wari la min dira Maga masakɛ den min kan ka sigi wolo ka masakɛ nɔna Mohamed Ben Salman MBS k'o de ye o wari di a ma a ka labasabaw kun ye a ɲini k'a fɔ fiɲɛbɔda ka di a ma a bɛ nafolo dɔ sara liberté sous caution kiiri ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ o tɛ se ka kɛ a ye o kumana a bɛ to bolo la don nataw la kiiri bɛ sigi sen kan ka jateminɛ kɛ hali bi a ka kow kun kan. Brésil jamana ɲɛma Jair Bolsonaro ye a jira k'a fɔ ale ni diɲɛ seleke naani ɲɛma bɛɛ lajɛlen bɛ se sigi ka kuma sa fɔ Faransikaw ka jamana ɲɛma ni o ye Emmanuel Macron ye ka sababu kɛ a bɛ waatinin bɔ u fɔlen don ɲɔgɔn kɔ kabini tabilala diɲɛ kungobolow la belebele la min fanba bɛ Brésil jamana dugukolo ka ko forêt amazonienne a kɛra sababu ye Emmanuel Macron ye mafiɲɛya ka dɔw fɔ ka ɲɛsin Brésil jamana ɲɛma ma k'a ye kalo tigɛ u ye k'a fɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli nasara ka k'a kɛmɛ k'a labanw sabati ko a barata ko kungobolo mananen filɛ nin ye a ɲɛ bosolen ɲɛna o de ma bɛɛ jamana ɲɛma Jair Bolsonaro mɔ a ko kumana ale kɔni ni bɛɛ bɛ se ka sigi ka kuma sa fɔ Emmanuel Macron ko fɔ a ka yafa ɲini ale fɛ kɛnɛkan jaraki la k'i dafa ale la k'ale ye kalo tigɛ k'ale m'o dayɔrɔ sɔrɔ a yɛrɛ la a ko ani Allemagne jamana ɲɛmamuso Angela Merkel ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuruku bɛ sira kan a y'a ye k'a fɔ o ye maa ye min b'a fɛ u ka segi basigi kɔnɔ ɲɔgɔn mɔ degun minnu bɛ u ka wuli ko nka ko Emmanuel Macron n'a ma yafa ɲini ale fɛ k'ale n'a sigitɔ tɛ ka kuma fɛn min ye maaw kɔnɔ wa diɲɛ seleke naani dankɔrɔba 7 ka sigi min kɛra Biarritz ni Emmanuel Macron y'a mafiɲɛya kɛnɛ in senfɛ Donald Trump Amérique ka jamana ɲɛma tun bɛ kɛnɛ kan o sina ka n'i cɛ ka bɔ Donald Trump bɛɛ lajɛlen kɔrɔ ka Jair Bolsonaro wele k'a fɔ ale ta fa ka nɔgɔ ale b'a dɔn k'a fɔ Jair Bolsonaro bɛ k'i cɛsiri tasuma fali la wa a bɛ ka baaraba yɛrɛ kɛ o b'a jira k'a fɔ Donald Trump a y'i cɛ ka bɔ Faransi jamana ɲɛma ni jamana ɲɛma tɔw kɔrɔ a y'a jira k'a fɔ Amérique jamana ni Brésil jamana bɛ ɲɔgɔn bolo ka se ka degun in da ka bɔ Brésil jamana kan. Japonkaw ka jamana ɲɛma ni o ye minisiri ɲɛma Shinzo Abe ye a kun kɛn kuma ka sigi dɔ n'u don ani farafina jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ siɲɛ damadɔ bɔ sigi in bɛ kɛ ko ka se ka farafina jamana dɛmɛ o sigi kun jɛra farafina jamana 50 de kun bɛ a kɛnɛ kan a senfɛ Shinzo Abe Japon minisiri ɲɛma ko a bɛ a ɲini farafina jamanaw fɛ u k'u jandu u yɛrɛ la gɔrɔkɔjuru min bɛ ka don u la Sini jamana fɛ u k'u cogo dɔn ka sabu kɛ a b'u coron de ka taa fɛ walasa ko in ka faamu diɲɛ seleke naani setigi jamanaw bɛ ka boli farafina nɔfɛ nka u bɛ ka boli farafina nafa sɔrɔ siraw de nɔfɛ o kumana Japon jamana kɛn bɛ ka ye k'a fɔ Sini jamana ka nafolo bɛ ka labara kosɛbɛ farafina jamanaw kɔnɔ o nafa sɔrɔ siraw nɔfɛ ale b'a fɛ sa a yɛrɛ ka ye kɛnɛ kan o de y'a to a ye nin kɛnɛ in sigi ani farafina cɛ a y'a yira k'a fɔ olu bɛna lajɛ ka nafolo labara farafina jamanaw kɔnɔ don nataw la nka maa caman y'a yira k'a fɔ u bɛ kɔ ko in na kosɛbɛ ka sabu kɛ Sini jamana ye nafolo caman de labara farafina jamana kɔnɔ Japon jamana bɛ minɛn min doni ka farafina sɛgɛrɛ Sini da ka ca n'a ye ka taa ka segin nka Shinzo Abe kɔni ye a jira k'a fɔ a n'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ se k'a to a ka cakɛdaw minnu bɛ yen Japon jamana kɔnɔ olu k'u kunda farafina jamanaw kan. O de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma ye k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu gɛn kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Cherifla TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ min ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'o cɛ kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.